show jabran ne ba amunu ban fla dungu malikona ni maliko ko amana ke jin du budul asigile mana ke faun fa min ba ko wakati ta dungu do ko nga kuna foni anu la yanga fuli bo bela jelen ko bela jelen to aw sigarona amba do dungu do bo sigini sonja kono ka ma kono wan fene bena oni sonja kelen kon na kono ka kuna foni adi aw ma amba fa ko bela jelen ki ibsimila biye jumai afrika lo kle mukan kono ton samba fla ani mukan fla kuna fina damna la san kon ba damna ni kuna fundo mi yere koni memandi klo la kosbe amta selenge nasira selenge sa la ka fasa ko selenge ko ka lokol su flo no de dem sen kalansu ko ba ma ci wale mo do yere kon tarabi ulu ka nyamaka no directrice amuru turula ba umuru turula ala sa yere la ka fa ko akoni ma ba la ka anin koni bonena mi yere koni muru turala sa mo kon mota rodo akoni muru turala kabuli ambe do ko ala ka bada dalin no ko ni la kala bani mi ba on jamana kono ka alisa ko ala ka de me ko ni wala sala kana bi se ka sabati on jamana fambe la to ko amin amata nga logement sociaux kuna fone akeneka atume wakati ni jama bo ayira la ka fa ko on atete buguso o kun dina mo me mama nga ko ni charu la bololo sro san fe ko sobe bo ayira la ka fa sa ko mo do yira ko ni so soro ko oluna manka o kum kana na ministry mi yira ko kun siglo no ko kun khale yira ko kun ko ka baranu nujo bo akuni mo ko kuro ta ko olu yira ko kun mina sigi bara imbala jeninka bidoina ayira la ka fa sa ko mo ko mun ko ni so ka ko olu yira ko ni to ko bora nga jatemno ya ayira ka fa sa ko so batan flami yere kon kun kan ati ko so keme flahani mugandu ko olu yere kon tunte c'est bon sanfe ni ngali kon be ka kesa ko o so keme flahani mugandu ko olu tarami anga so ba misigileno anga kuna fondi ko bela jele nyina bonna minde kuna fondi mana ka fenfe minde asebeni bololo sro sanfe harajo fukana tase jabaranu sanfela manambo o kon wele ko haki olu kon boda ka bluno blasebe ka bluno blasebe minu kon be kan ira ka fasa ko france ka ka kuna fondi so munu yara kon to monga jamana kono no de france 24 fukata se rfi ma ko olu yara kon tena kuna fondi pew an wa jamana kono ko ni kon yo olu ka kuna fondi bane an wa jamana kono pew amtanga finti la mo ka kuna fonna Kran colonel mi na le bebulu ko chef d'état-major de la garde nationale le général brigadier Jean Daou la ka fasa ko ale yara kon yikunda se bareka mi na yara kon taranga fintigla mo mun yara kon ni tora kelela na kon tara sanga of sanga chila fokata se munu yara kon banana ko sebelu olu yara kon daleno l'hôpital sola na atarabo olu e kata no ko dakuye anika jamana dimbela jelen ka de mayurula kran na fintigla mo ni ka yurula ka fasa ko olu bela jelen bu ko ba ku kon be baramina ube faso jo barale la ube jamana la kana barale la ale kon kuntaro barala ana to nyon chama yere kon tumeni kenega mi na ambela jelimbe do ube kesa ko munu tana kala ka bada dali no yowi ko munu yere kon ni dali no bana glanka ko ala ka kene ya no ma ko unyuma ka buli kana anga jamana ina fa alisa alisa ameto anga fintigla mo ka kuna funiala olu yara kono boraka buluno blaseben ke buluno blaseben nube kan ira ka fo ka kon be wakati dama dama ko kuna funio be bololo soro san fe ka fo ko olu yara kon bina nyogonda mbaro damne nyogonda mbara mi yara ni ubato ibedo finila wiya yara ka fasa ko kuna funia yara kon te chen ko wakati ko no olu yara kon yo ubara indamne ka so mi siglo no kenen na no be bulu ko dirpa ko mo gobena kuna funia bela jelen soro usobol ko kuna funia mun be bololo soro san fe ko be bela jelen na doni aka fasa ko ulu ko ni ma nyogonda kerengele ni foilu bolo dali damne folo anga jakulu ba misiglono nale be wele ko ambiko nale nyama yi Fatmata Batuli nyani alera kon boraka bolo ba kono koroto ba baraka baranyu mamba doke anga dem sen shifina kami nale yara foni ka baray furu fere ba wayra la ka fokale bagi ke ko fu chen saba alera ma baki sol o kum ko nana sa ko furu fere yara kon ya ale baka bare ale kon yinya shi furu fere ma wala sa kon misiku ka dubo no gola to gamina bidoina Fatmata Batuli nyani ale kon itara sojo hay somi yara no o koni bese fo wa keme bonyon ko ma wala sa hayra kon bese ki de meto gamna alisa abese ga do faraka baraka ka somo ko na fatu gamna na yara yo baraka binambe do buke ka fulike ko alaka ka baro nyambul alisa ko Fatmata Batuli nyani be ni baray mina ko ani che ayre ametanga
l'hôpital so la kɛrɛnkɛrɛnna n'o yɛrɛ de ye gabolotole olu baarakɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni bɔlen no baw y'a yira k'a fɔ sa ko ɲina kɔni y'a san kelen olu ka syndicat n'a bɛ wele ko Fuseni Kulubali ko o yɛrɛ de kɔni minɛlen no galon kan min yɛrɛ n'u kɔni b'a ɲini ko bi dɔn na olu bɛ fɛ Fuseni Kulubali a ka segin l'hôpital so la ani ko gɛlɛya ko caman bɔ olu kan u y'a yira k'a fɔ sa ko olu yɛrɛ kɔni k'a sara ma kɛ k'olu yɛrɛ kɔni ka wari min bɛ jamana ɲɛmaaw ma k'o bɛ se fo 1,500,000 n'a ɲɔgɔnna ma u tilala ka yira k'a fɔ sa ko gɛlɛya ko caman bolo la min yɛrɛ de ko olu ka ɲɛgɛnw man ɲi fo ka taa se courant yɛrɛ kɔni bɛ tigɛ dɔgɔtɔrɔso la kuma bɛɛ ko ba ko o si tɛ ko in na kojugu ye ko in na kojugu ye min ye k'olu ka ɲɛmaa minnu bɛ n'olu bɛ wele DG fo DGA ko kuma bɛɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa ko walasa ko ka banabaatɔw kunda u yɛrɛ ka l'hôpital so kɛrɛnkɛrɛnnenw kan n'an b'o wele o clinique o hokumu kɔnɔna na Gabriel Ture baarakɛla olu kɔni wulila ka u ka dusumakasa yira k'a ni ko ninnu yira an ka jamana ɲɛmaaw la k'u kɔni ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la joona joona wali ɲɔni olu ka baara bila boloda sira ta. An bɛ taa an ka kunnafoni kɛnɛ kan n'o bɛ wele ko kojugu denmisɛnnin fitinin san 11 dɔ ale yɛrɛ kɔni minɛna anw ka finitigilamɔgɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o yɛrɛ de ye 11e arrondissement mɔgɔ min n'u taara nin denmisɛnnin fitinin minɛ sa n'u y'a sɔrɔ an ka maramafɛn dɔ don b'a bolo n'o bɛ wele ko pistolet artisanal a yɛlɛ k'a fɔ sa ko nin denmisɛnnin fitinin yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ san 11 kan n'ale yɛrɛ de tɔgɔ ye ko Nun Kulubali yɛrɛ nin y'a yira k'a fɔ sa ko kɔni y'a minɛ anw ka Bamakɔ garda la baw n'a tɔɲɔgɔn maa saba kun k'olu yɛrɛ kɔni kun bɛna taa bi mɔgɔw kan walasa u bɛ se k'u ka seli musakaw sɔrɔ cogoya min na nka polisiw welelen ka se nin kɛnɛ kan Nun Kulubali ale kelen dɔrɔn de sɔrɔla wa maramafɛn sɔrɔla a bolo min n'a y'a yira k'a fɔ sa k'ale tɔ kɔni fila kɔni sera ka bolo u y'a yira k'a fɔ ko Nun Kulubali yɛrɛ kɔni ko mɔgɔw man k'a fɔ ko i bɛ nin den fitinin hinɛ minɛ baw ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ko kuma bɛɛ ko Nun Kulubali yɛrɛ kɔni bɛ boli so ka taa waleya jugu kɛ n'a yɛrɛ kɔni bɛ se k'u ka so bila kalo caman caman ka sɔrɔ a ma segin min yɛrɛ n'u kɔni Nun Kulubali di denmisɛnninnakaw ka finitigilamɔgɔw ma. Kerecɛnw ka ɲɔgɔn dalajɛban bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnna o bolofara min bɛ wele ko katoliku olu ɲɛmaaw yɛrɛ kun faralen n'u kan ɲɔgɔn dalajɛba la ɲina ta kun ye o ta ko sabanan n'o bɛ wele ko conférence épiscopale o kɛnɛ in ka sa yirala k'a fɔ sa k'an ka minisiri min kɔni sigilen no diinɛ a n'a kunkanfɛnw ɲɛnabɔli ma n'o de ye Mamadu Kone ko tun bɛ nin kɛnɛ in kan fo de ka taa se kerecɛnnakaw ka diinɛ ɲɛmaa caman ma u y'a fana y'a yira sa k'olu ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ko jamana ɲɛmaa ka foli b'o ye fo ka taa se an ka premier ministre ma n'o de ye Sukɛli Kokala Mayiga u ko olu amina o de ye kuma bɛɛ ka duwawu kɛ an ka jamana ɲɛ walasa gɛlɛya ko minnu b'a kɔnɔ u bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na ɲinata o sigi kan yɛrɛ de kɔni kun kɛra k'an bɛɛ lajɛlen k'an kɔ don juguman na ni k'an ɲɛsin ɲuman ma. An bɛ taa Sikaso kɛrɛnkɛrɛnna Sikaso dugu min bɛ wele ko Tilela a yɛlɛ k'a fɔ sa ko bamaci wale dɔw yɛrɛ kɔni taara bi olu ka kalanso kan min yɛrɛ bɛ wele ko kapu min yɛrɛ de ye ni ka taa tasuma dogo yen na a yɛlɛ k'a fɔ sa ko mɔgɔ 8 yɛrɛ de kɔni taara nin baara in kɛ min n'u taara bi mɔgɔ minnu kan k'u ka mɔgɔ ɲɛfɛnw ta ka tila ka tasuma don yɔrɔ in na k'u kɔni sera ka mɔbili 3 de jeni o yɔrɔ in na ani an ka baarakɛyɔrɔ min bɛ wele ko CMDT o mɔbili kelen kɔni kun jɔlen bɛ k'u bolila n'o mɔbili fɛnɛ min ne a yirala k'a fɔ sa k'u kɔni ye tiɲɛni kɛ nka ko mɔgɔ kɔni ni ma bɔnɛ a la. An bɛ taa Ansongo kɛrɛnkɛrɛnnenya Ansongo dugumisɛnnin min bɛ wele ko Tendigar n'ale yɛrɛ ni Ansongo cɛ kɔni ye kilomɛtɛrɛ 40 a yɛlɛ k'a fɔ sa ko bi dɔn na ko mɔgɔ 50 yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ Tendigar k'u kunda Ansongo dugu kɔnɔ na baw ka kɛɲɛ ni lakanabaliya min yɛrɛ bɛɛ kɔni bɛ yen fanfɛla fɛ a yɛlɛ k'a fɔ sa ko Ansongo dugumisɛnnin caman yɛrɛ kɔni bɛ ka boli ka t'o kunda Ansongo. Halisa n'an tora Ansongokaw ka kunnafoni la MINUSMA mɔgɔ olu yɛrɛ kɔni y'u bolo bɔ o kɔnɔ baw mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ka taa Ansongo n'o de ye Awutaguna Tesit fo ka taa se Tatalayikaw ma olu yɛrɛ kɔni bɔra ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma n'o yɛrɛ de ye safunɛ tulu litiri 10 safunɛ carton 10 sukaro pakeni o 40 fo ka taa se malo tɔni 3 ma min yɛrɛ n'o kɔni y'o tila ni duguladenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa dɔ bɛ se ka b'u ka gɛlɛya ko la cogoya min na. Mali kunnafoni show jaban layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de kuma bolo k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'an ni ci aw ka kulomajɔw la a k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan an b'a fɔ ko bi ye juma ye wa bi ye sunkalo juma laban an bɛ dugawu kɛ sa ko sunkalo caman caman bɛ ala bolo k'ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na k'an bɛɛ lajɛlen to kɛnɛya kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen hamina ko mana kɛ min ye sa ala de bɛ bɛɛ lajɛlen hamina ko dɔ k'ala k'an bɛɛ lajɛlen hamina ko wuli ka bɔ an kan ka yɛrɛ u bɛ fan o fan k'ala ko suru an bɛɛ lajɛlen de kan a k'an bɛɛ inshallah.